Bakari Tarawele ni y'an sigilen kɛnɛ kan kunnafoni bala kɛnɛ Bakari k'a daminɛ ntɛnɛn ka taa bila juma la nka tarata o tarata e ni ne bɛ bɛn kunnafoni bala kɛnɛ kan Bakari dugu ɲuman jɛra an bɛ Ala deli Bakari an bɛ samiya ba min kɔnɔ Ala ka ji ɲuman di jamana in ma Ala ka basigi ni lafiya di jamana in ma Ala ka bɛn ni kelenya sabati jamana in kɔnɔ Ala k'an kanbɛn Bakari Ala ka Mali diya n'an sigira kɛnɛ in kan waleɲumandɔn foli o yamaruyalen bɛ an kan Bakari an k'o ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ n'i y'a mɛn ko arajo i b'a fɔ k'a lamɛnba Bakari fanga wɛrɛ tɛ anw n'an ka lamɛnbaw kɔ Bakari an mana kɛ baara o baara la an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin u ma k'u ni ce u yɛrɛ ye ko Ala k'an to ɲɔgɔn ye baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ bi sɔgɔmada in na nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Jibi Jakite bolo Bakari Tarawele Bɔ Jabate anw ye bi kunnafoni tigiw ye jaa sɛbɛkɔrɔ sɔsɔlen bɛ e ko cogo di k'a fɔ Jibi ye a ka fiɲɛ bɔ a senkɔrɔ o bi bɛn Bɔ Jabate naamɔ an bɛ dugawu don de kɛ sa min kɛn bɛ ka nin dɔnkili duman in da nɛnɛ Bamado Ala kana dadimi s'a ma yarabi donc wala nin fasa in n'i y'a lamɛn sanga n'a ka waati i bɛ se wa i y'a jansa joli a ko teliya joona bon i y'a jansa joli a fɔ n ye joona yanni n ka jigin a kana ba kelen minɛ u ka jɔ awɔ ka bɔ a ka so ka na carburant da ka jɔ ka jɔ n ka jɛ ne bɛ fiɲɛ jamana in bɛ danga min na se yɛrɛ n'i b'a kɛ fila ye a tɛ wuli wa kelen nɔfɛ ba kelen o se de bɛ ɲɛ a kɛ ba fila ye ne ko bala cogo bɛ di Bakari Tarawele ne bɛ n tigɛ don l'indépendant Bakari ale ni Kalimu info u jɛra ni ka sɛbɛn ɲɔgɔn fɛ Bakari min kɔni ye CEDEAO ye Bakari b'a ye k'a fɔ u kɛn bɛ ka ŋɛɲɛ ɲimi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ CEDEAO ɲɛmaw Bakari farafinna tilebiyanfan jamanakuntigiw ka tɔn Bakari o ye laada sariya don farafinna bolo ni bolo bɛɛ lajɛlen n'i ka tɔn don anw garisɛgɛ bɛn bɛ tilebiyanfan ma sɛbɛnnikɛla ko maa min y'o tɔn bolo ɲɛmaa ye o ye Nigérikaw ka masakɛ kura sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye Nigérikaw ye arabajan tɛmɛnen ye o y'u ka fanga dafiri n'o ye Mohamed Bazoum ye Bazoum ka fanga ma tɛmɛ san 2 ale ni kalo 3 kan u y'a cɛ ka bɔ yen i b'a fɔ ko foyi ma kɛ sɛbɛnnikɛla ko sɔrɔsiw ye Bazoum cɛ ka bɔ yen dɔwɛrɛ tɛ n'i y'a lajɛ ko Bazoum a tɛ ka baara kɛ ni jamanadenw sago ye fa kɛra cogo di n bɛ fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ in na adamaden nɛn diya kojugu baliku nɛn mana diya kojugu i laban i bɛ t'i jɔ i coronko la a filɛ dɛ kana siga kuma man ɲi wa kuma baliya man ɲi a ye min fɔ o ma fo Ala kun ka nin kɛ sɛbɛnnikɛla ko Bakari min ye Mohamed Bazoum ye bolodongoni na ɲɛsiyalen ma Nigéri gun kan ko jamana masakɛ kɔrɔ Bakari a tɛ bolo ɲuman yɛrɛ kan bɛ don min na ko bi sɛbɛnnikɛla ko min ye sɔrɔsiw kɔni y'a senkɔrɔma cɛ Bakari nin ka cɛ i b'a fɔ ko woropanya nin k'ale dabɔ baara la sɛbɛnnikɛla ko a ko Mohamed Bazoum a sigin bɛ k'a bolo fila don a da kɔrɔ nin ka hami ka miiri mun ni mun de kɛra ne ni fanga senkɔrɔma cɛ kɛra Bakari tun k'a kɛ tan a tun ka yɛlɛma tan Bakari tun ka nin k'u ye dɔwɛrɛ kɔni t'a bolo miiri jugu Bakari ale ni hakili jagabɔ kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko ji bɔnnen tɛ cɛ nin kɛra ka ban fo diɲɛ wuli don a tɛ se ka segin kɔ min ye CEDEAO ɲɛmaw ye Bakari u y'a yira k'a fɔ olu ka tɔn Bakari olu tɛ coup d'état ko la u kɛn bɛ ka coup d'état kɔn n'i y'a lajɛ ni maa min ye coup d'état kɛ Bakari u b'i sanctionné ni k'i ɲangini Bakari ka b'u ka tɔn kɔnɔna la i ni min ka kan ɲangini kɔnɔ u b'o ta ka da i kan a ko awa o ye tiɲɛ ye sabu tɔn a n'a sigi kan don sɛbɛnnikɛla ko min ye CEDEAO ɲɛmaw ye u ye ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Nigéria jamana kɔnɔna ye Bakari hakilina min tun kan ka kɛ u y'o baaraw kɛ a ko n'i y'a lajɛ coup d'état tɛmɛnen kɔfɛ min kɔni ye Burkina ni Mali ye juillet kalo tile 31 an jɛra ni ka tigɛnɔbila kɛ min kɔni ye an ka Mali ministre ba dɔ bɛ yen n'o ye ministre d'État colonel Ablaye Maïga ale de bɔra Jabarani na ni ka communiqué in kalan Mali ni Burkina Faso tɔgɔ la u ko u b'a da CEDEAO ɲɛmaw tulo kan Bakari k'u ye ko min kɛ k'u y'a mɛn n'a b'u kɔnɔ k'u k'a b'u kɔnɔ ko n'u ye Nigéri attaqué ka kɛlɛbolo wuli ka ɲɛsin Nigéri ma ko Bazoum ka segin a ka fanga la ko y'u kɛlen ka sa suruku wo kɔnɔ Mali Burkina Faso o kuma k'u y'u kɛlen ka guerre ta k'an bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko Bakari ni guerre dun wulila ɲuman t'a la seba binba Bakari bɛɛ lajɛlen b'i ka bɔnɛ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ Mali ni Burkina ye hakilina mun ta bulaku tɛ dɛ a lakika don n'u y'a kɔrɔbɔ Bakari u da jolima u b'o ye n'u y'a
y'a kɔrɔbɔ u bɛ bila nimisa minɛn kɔnɔna la min ye ni jamana fila ye n'a dun ma k'a fɔ u y'u kankɔrɔta u y'a kɛ kanubagaya ye ni ka taa yira kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko kunu n'o tun ye ntɛnɛn ye Bakari b'a ye k'a fɔ kalo tile 8 Bakari b'a ye k'a fɔ min ye ni jamana fila ye Bakari an wulila ni ka fara ɲɔgɔn kan Mali ale ni Burkina Faso n'o tun ye kalo tile 7 ye Bakari an jɛra ka don pankuru kelen kɔnɔ min ye Mali surasiw ale ni Burkina surasiw Bakari an taara an cu Nigeri ale pankuru jigi kɛnɛ na maa minnu bɔra kɔnɔ o ye ministres ni officiers baw ye Bakari an taara jamanakuntigi la kuma ɲɔgɔnya sɛbɛnnikɛla ko min ye nin délégation belebeleba in ye Ablaye Mayiga tɛmɛnen kɔfɛ n'ale ye Mali ka gouvernement lakumalasela ye Bakari min ye le silencieux n'o ye Sadio Kamara colonel ale tun bɛ jama la ka taa bila chef d'état-major n'o ye Umaru Jara ye o tun bɛ jama la ka taa bila an ka cɛba camanw la Bakari min ye Burkina Faso olu fana tun b'o dabolo kelen na sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye Nigérikaw ka masakɛ kura u taar'u sigi u ɲɛkɔrɔ Bakari min ye tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca nin ko in an y'an da don a la ka da kun jumɛn kan u y'o ɲɛfɔ jɛɲɔgɔnya jumɛn b'a ni ɲɔgɔn cɛ u y'o ɲɛfɔ CEDEAO ɲɛmɔgɔw ka danna juguya u bɛ ka juguya mun ta k'an sɛgɛrɛ jɔn ni jɔn de bolo b'u ka baara kɔfɛ u y'u da don o la u bɛnna kelen ma min ye Mali Burkina Faso Niger ye Bakari hali ni Laginɛ bɛ ka munumunu da fɛ o n'an taw tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye ni jamana saba ye u y'a yira k'a fɔ kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ n'an jɛra ka fara ɲɔgɔn kan k'an kolo girinya Bakari a dɔ bɛ dɔ la dɛmɛbaa minnu fana b'an kɔfɛ Bakari maa si tɛna se ka n'i sago ka an na sɛbɛnnikɛla ko dɛmɛbaa minnu bɛ Bakari o dɔn bɛ Algérie kantigɛ da yira ni maa min y'a kɔrɔbɔ o b'a ye Bakari min kɔni ye farafinna jamana caman bɛ yen olu fana bɛɛ lajɛlen bɛ k'u kɔtɔrɔma min ye Rusiw ye Vladimir Poutine o tuma o y'a yira k'a fɔ dankɔrɔba in n'u y'a kɛ u bɛ nimisa ale ye min fɔ a ka kuma kɔnɔ a ko k'a bɛ lɛrɛ kelen di cɛ in ma ɲi dɛ lɛrɛ kelen wallahi a b'o di Faransi ma Bakari a b'a jɔsi ka bɔ wallahi cɛ in ma ɲi n'i bɛ siran cɛ ɲɛ siran ɲɛ minɛnw b'a bolo se b'a ye sɛbɛnnikɛla ko Bakari n'i y'a lajɛ min ye ni jamana saba ye Bakari b'a ye k'a fɔ kunun sigikafɔ ye damu ye u ye sigikafɔ dumanba kɛ ni k'u da don nin hakilinaw la Bakari b'a ye k'a fɔ cɛden minnu yɛrɛ kan ka labɛn Bakari o cɛdenw labɛnna ka ban u y'a yira k'a fɔ Mali a bɛ se ka min nabɔ Mali an y'o labɛn ka ban Bakari min ye les 3 frontières ye an ka cɛdenw dɔw sɛbɛn ka ban a bɛ kɛ ten de sɛbɛnnikɛla ko Mali pankuru Bakari min ye dugumaminɛnw ye Bakari nin bɛɛ lajɛlen kɔni jɔsira k'u ban Bakari b'a ye k'a fɔ basi birilen bɛ minnu na nin bɛɛ lajɛlen labɛnna ka ban Bakari min ye cɛdenw ye k'u jami o tuma gɛri de bɛna daminɛ a yɛrɛ yɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko Bakari yan'u ka kɛlɛ ta k'an sɛgɛrɛ Bakari min ye Kalimu Info ale ni Indépendant u y'a yira k'a fɔ kɛlɛjugu min b'anw dala san 10 n'o ye terroriste ko ye u sera ka mun ko la CEDEAO n'a sɔrɔla sɔrɔdasi b'a bolo a kun kan ka terroriste kɔni kɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko Bakari Mali bɛ tɔɔrɔ la Burkina bɛ tɔɔrɔ la Niger bɛ tɔɔrɔ la o tuma ko CEDEAO ɲɛmaaw bɛ yɔrɔ jumɛn na walima u mago t'an ka tɔɔrɔ la de Bakari k'u kun kan ka wuli ka jɔ min kɛ kabini kunun Bakari o de ye ka se ka nin terroriste jugu ka dagajugu ta ka bɔ an da la nka k'u ye mun de kɛ k'u sigi k'a lajɛ o tuma u kan ka jamanaw si la tunu sɛbɛnnikɛla ko n'a dun man k'a fɔ ko jamanadenw wulila k'u jɔ ni k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta Bakari k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma k'u ka jamana kɔkɔrɔma don k'u ka jamana bɔ juguw bolo k'u ka jamana kɛ jamana yɛrɛ ni jamanadenw sago ye Bakari ko jɔn de bɛ fɛ ka don jamanadenw n'u ka hɛrɛ cɛ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ o tɛna se ka kɛ a ko ni jamana saba Bakari Tarawele min kɔni ye tigɛnɔbilaw kɛra hakilinaw kɛra kelen ye ŋaniyaw ɲɛsira ɲɔgɔn ma baara kura daminɛna o de ye min ye CEDEAO cɛbaw ye an sigin bɛ k'u makɔnɔ danku la an ka marifa sɔnsɔn bɛ Bakari kɛlɛkɛcɛw labɛnnen don Bakari min kɔni ye hali dimɔgɔ ye o tɛ pansi ɲinama ni min y'a kɔrɔbɔ o tuma k'an b'u ɲɛ yan dɛ ayiwa a ko filɛ kunu taama k'a kɛra damu bonya ani karama la o tuma min y'an ka cɛdenw ye u seginna so kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Indépendant ale ni Kalimu Info olu ka bi bɔli la Jabatɛ fasirikɛlaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo n den fa dɔ o ye Fadina ko ye ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Nouvelle Horizon Fatumata Boba Dumbiya nin y'a ka fasiri ye Fatimu ko min ye CEDEAO n'o ye farafinna tilebinfɛtɔn ka jɛrɛjɛkulu ye ni o tun kɛn bɛ ka kangarida k'a ta ka ɲɛsin sɔrɔdasiw ma Niger kɔnɔna na e ko hakilina min n'o ye ultimatum ye kangaridaka in a kun kɔni cɛ la foyi ma bɔ a la sama fi kuma tɛ safiya ka wuli n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ ko in yɛrɛ a kun bɛ kuncɛ u ka kangarimadaka a kun bɛ kuncɛ ka bɛn ni kari tɛmɛlen u tigɛlo tile 6
san 2023 ko kunjela foyi ma bɔ a la a doni kama i b'a ye fana min ye u ka dolanci kɛnɛ dɔ bɛ Niger kɔnɔna na ko jamana denw ma bɔ ni ka taa yen sɔsɔ i ko lahara bɔlɔ wa sɔrɔdasi minnu n'olu bɛ fanga na bi n'o ye Mohamed Bazoum i yɛrɛ ka kuma ɲuman na k'a kɛ worobaya ni k'a sigi kɛrɛfɛ adamaden nɛ mana diya kojugu a bɛ kara yɛlɛ i la Bazoum a ye ko minnu fɔ anw ma a ye kɔrɔfɔ minnu ta k'anw ka jamana sɛgɛrɛ k'an to gɛlɛya kɔnɔ embargo CEDEAO ka danna juguya embargo min tala ka ɲɛsin faso Maliba ma fo Ala kun ka nin kɛ Bazoum na n'i ye Bazoum ka ko ta k'a lajɛ sɔrɔdasi ninnu o m'anw sago kɛ o n'i y'a mɛn i b'a fɔ karisa ka sigi a ka sigila kɔnɔ a ka masaya sigila kɔnɔ a bɛ nin na de n'i kun y'a bɔnɛ n'i y'a bɔnɛ nin na mɔgɔ tɛ su revendiquer o wa mɛ min f'i ɲɛna jamana in bɛ danga min na sisan diɲɛ yɛrɛ ka kalan ka se degré min ma maa o maa bɛ yen n'a bɛ bananbiri don n'i ka hɛrɛ cɛ i b'a galo ka bɔ yen n'i y'a fa gundo minnu bɛ yen jamana wari suɲɛnen b'o la a ka ministre tɛ yen wa jamana wari suɲɛnen minnu bɛ yen a ka ministre des affaires étrangères min bɛ dabaya la ka fɔ anw ma o tɛ yen wa olu t'a bɛɛ kalama jamanakuntigi n'i y'a fa i tɛ gundo sɔrɔ bilen bɔnɛ wate min ye fasiri kɛba ye n'o ye Fatumata Dumbuya ye Nouvelle Horizon to a la ale y'a jira k'a fɔ min ye CEDEAO ka ultimatum ye n'o ye kangaridaka ye Bazoum ka sigi a ka masaya sigila kɔnɔ n'o ma kɛ k'o na kɛlɛbolo wuli ni ka taa Niger sɔrɔdasiw kama minnu bɛ cɛmancɛrɔ fanga ɲɛmaya la bi wa n'i ye ko in lajɛ fana i n'a fɔ i da tula a la cogo min na kɔrɔfɔ bɔ ka bin anw ka jamana fila bɛ yen farafinna tilebinfɛbolo kɔnɔna na olu ma ni sigi lajɛ min ye faso Maliba sɔrɔdasiw ye ka taa se Burkina sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw ma nin bɛɛ lajɛlen y'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka laseliba kelen kɛ u y'a jira k'a fɔ min n'a tɛ CEDEAO sɔrɔdasi ninnu kɔnɔna na k'a fɔ k'u na taa ben Niger kan k'a sabu kɛ k'u ka grenadier dɔ minɛlen don n'o ye Mohamed Bazoum ye ko n'a t'u kɔnɔ Ala k'a jigin u kɔrɔ n'u y'a kɔrɔbɔ o bɛ nimisa a la bawo n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ nin taabolo min filɛ nin ye nin tɛ farafinna yɛrɛ ko ye tuguni koyi bawo n'i ye Niger ta k'a lajɛ faso Maliba tun bɛ cogo min na dɛ Niger b'o minɛn de kɔnɔna na min ye duga ye mɔgɔ su kan a fɔ wuli ka bɔ maaw su kan kana a fɔ wuli ka bɔ maaw su kan bawo n'i ye ko in ta k'a lajɛ Niger jamana n'a binna bi Faransi ni a dɛmɛbaajugu n'o ye CEDEAO ye olu ka wulikajɔ kɔnɔna na faso Maliba ka taa se Burkina ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ bi a nɔfɛ u bɛɛ lajɛlen na segin Faransi ma tugun o kɔni o y'an kɛlen ka bɔ sɛbɛ sanfɛ ka na an cun kɔlɔn kɔnɔna na taabolo min filɛ nin ye sɔrɔdasi ninnu ka dɛmɛ Niger kɔnɔna na u ka dɛmɛ Burkina kɔnɔna na u ka dɛmɛ faso Maliba kɔnɔna na jamana in saba bɛ se ka wuli ka ju sen fila kan cogo min na n'i ye ko in lajɛ wulikajɔ min kɛlen don farafinna ka jɔnya juru o ka tigɛ ka bɔ a kan wulikajɔ ka sabati min ye hakilinaw ye n'o ye kana sira ye o ka don ba la nin kɛn bɛ sabu ye min ye CEDEAO ka kangaridaka n'o ma mɛn e k'o kɛ n tɛ ka lajɛrɛ wɛrɛ ni ka o boloda wa ka bɛn utukalo ni Tama san 2023 o bɛna taa kɛ Abuja hakilinaw bɛna taa jagabɔ an ye kangaridaka ni babalika min ta ka ɲɛsin Niger ma yalima n'u ma bɔ a sira fɛ an k'an ka mun boloda o de bɛna taa fɔ o kɛnɛ kɔnɔna na maa b'i yɛrɛ ɲininka n'i ye ko in lajɛ CEDEAO kɛlen kɔ ka nin babalikan ta ni ka ɲɛsin Niger sɔrɔdasiw ma olu t'a kalama k'a fɔ kɔnɔ min fan dala sugu camancɛ la k'a tɔɔrɔ sugu camancɛ la babalikan t'o wuli ka bɔ a ɲɛ kɔnɔna na n'i ye kow lajɛ sɔrɔdasi ninnu o bɛ kɛlɛ dɔn u bɛ taabolo caman kalama babalikan o tɛ maa wuli ka bɔ i cogo la ni CEDEAO bɛ se o la yalima min ye anw ka terroriste kɛlɛ ye munna CEDEAO ma kɛlɛbolo wuli ni ka terroriste kɛlɛ wari tɛ aw bolo jɛkulu in yɛrɛ ala waasa a ka fonctionner n'o ye CEDEAO ye min ye nanzaraw ka nafolo o de bɛ don a da fɛ nafolo t'aw kunna a jigiya tɛ aw ye anw mana wuli aw b'aw dafa mugujala na o bɛ sɔrɔ k'u sara o bɛ sɔrɔ ka ji ɲini k'o b'o ko in ko a kɔni a gɛlɛyalen don min ye fasiri kɛbaa ye Fatumata Dumbuya ale ko min ye faso Maliba ye ka taa se Burkina faso ma ninnu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ u na don Niger tɔnkɔrɔ wa sɔrɔdasiw kɔni o sen bɛ kɛnɛ kɔnɔna na o fana bɔlen koyi ka kɔ min ye dɛmɛbaajugu ninnu fana ye n'o ye Côte d'Ivoire ni Sénégal ye olu ka jamanakuntigiw kɔni y'a jira k'olu labɛnlen don CEDEAO n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a bɛ taa kɛlɛ kɔni tigɛ Niger sɔrɔdasilakaw la k'olu labɛn bɛ waasa ka se ka u dɛmɛ o taabolo min fana filɛ min ye Niger a fɔ min ye Burkina ye ani faso Maliba olu ko n'u y'u kɔni sen bɔ u ka jamana kan ka se Niger dugukolo sanfɛla la o kɔni a bɛ kɛ u kaburu ye bawo nin taabolo min filɛ nin ɲɛdɔnya don CEDEAO a t'a yɛrɛ bolo CEDEAO b'a la ka baara min kɛ jamana min n'olu bɛ CEDEAO kɔnɔna na a t'a la k'olu ka baara kɛ farafinna tilefɛ bolo tɔnba in n'i y'a ta k'a lajɛ a kɛn bɛ gɛrɛ de ye
mami mbe ko ni dangargeli ka grenade na na wuli ka joke wasa iga haglina ni ka saka o sabati ko tabulo mi vle ko tinye tugu bawu ni sedo manya ka wuli ka joke tugu ko jamana munun be nulu vle ne ku kambo faso maliba ka tase burkina ma ku ka tase lagina ma nunu bele ajele ya jira ka ba ku nu se nu tege fla sanango ka bo sedo jeglu ko nana ka ke uyere ni we sabai sabai mina ya sama ka bo nouvelle horizon ko nana foto wata dumia aka fasiri bo trawre abe kundenguna kono kale tembarata fando ye nouvelle horizon sebeningala to ko sedu konate simbo bogortawre akwanga ta kenyeba menye kaye marabolola sebeningala ko uluka e préfet no ye Mamadou Diko ye bori aka foso de nyumani wulika jo e ko minye conseil communal de 12 communes bori wulila aninga ngane nyumata ka sigare sebeningala ko ako barayi nyedimi do kono dimite ni ye minke abiye ni yɛrɛma fɛnkɛ a bɛ ye bakari min ye kɛɲɛba préfet bakari n'o de tɔgɔ ye Mamadou Diko ye Mamadou Diko bakari sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ kabini dana taara ka da kan i b'a ye k'a fɔ ko maa dɔ maa min timina ka di a fari fonnen bɛɛ bakari a takun ye min ye k'a b'o dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko kɛɲɛbakaw wulila ni ka wulikajɔ dɔ kɛ bakari n'i y'a lajɛ komini yɛrɛ kɔnɔ min ye komini 12 ye kɛɲɛba marabolo kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen da jɛra ni ka buru kelen fiyɛ ɲɔgɔn fɛ o ye kɛɲɛba kuranko ye a ko Mamadou Diko Kenyeba préfet bakari ayi wulikajɔ sugu bɛ kɛ ni ka denmisɛnw dɛmɛ bakari maakɔrɔba fɛn fɛn da bɛ tɔn in kɔnɔna la bakari ni ka ŋanima ɲumanya jira k'u sɛgɛrɛ a ko an bɛ don min na ko bi hali ni kuranko ma ban pewu nka nɔgɔya belebele kɛra sabu min ye EDMSA ye k'u ka groupe sɛbɛn ka ban sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye denmisɛnw ye bakari k'u former bakari k'u tɛgɛ don ca la a ko n'i y'a lajɛ denmisɛnnin 1,600 bakari olu kɔni u ye dɔnniyaw sɔrɔ bakari min ye bolominɛyɔrɔw ye maa caman y'o sɔrɔ bakari b'a ye k'a fɔ sifinnakaw ka dagayɔrɔ n'o ye maison des jeunes ye bakari b'a ye k'a fɔ u y'o sɔrɔ bakari hakili jagabɔkɛyɔrɔ u y'o sɔrɔ a ko n'i ye dugu yɛrɛ taabolo lajɛ min ye cɛkɔrɔbaw ye dugutigilakaw bakari ko nin bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen bɛ n'a ka hakilinaw ye n'o ye Mamadou Diko ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin komini 12 in lajɛ bakari b'a ye k'a fɔ u ka association ale vice président n'o ye Musa Sangare Musa Sanga Keita bakari ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ hakilinajigi dɔ kɛ i b'a ye k'a fɔ maison des jeunes bakari min kɔni olu ka hakilinaw sabatilu ye ko ni maa min y'o kɛ bakari ko mun tora olu bolo k'o waleɲuman dɔn min ye dugutigilakaw ye olu ma to kɔ nin na mairilakaw nin bɛɛ lajɛlen ka ŋaniya yira min ye préfecture la bakari baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kɔni fana yira ko tɔw bɛ ka min fɔ olu bɛ k'u tɔtɔ ko olu minnu y'a baarakɛɲɔgɔn ye olu bɛ min dɔn ko jama t'o dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye polisiw ye gendarmerie gardi bakari nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la u bɛɛ lajɛlen ka kanubaga ni folu ta k'a yira k'a fɔ ko adamaden tɛ dun bakari nka i kɛwale de bɛ dun n'i ye min kɛ maaw b'a dɔn ye ko jamana in tɛ fitiriwale jamana ye n'i yɛrɛ ma fɛn kɛ bakari i sali tɛ dɛ i ɲɛ bosolen ɲɛna bakari a bɛ ta ni k'a f'u ye paratatata o tuma min ye ɲumanya ye baara ɲuman kɛ hakilina ɲuman tali fasoden ɲumanya kɛli bakari ko kɛra wajibi an bɛɛ lajɛlen kan a ko min ye référendum ko ye oui bakari ko kɔni ye kunnawolo ni daraja sɔrɔ Kenyeba marabolo la ala ni préfet ka ŋaniya ɲumanya n'a ka wulikajɔ bakari ni k'a lase dugudenw bɛɛ lajɛlen ma kunnafoni filanin an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ a ka bi bɔli don nouvelle horizon mɔgɔ an b'u aminɛ jɛ ka pep k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye bala cogo bɛ di Bajawata ni yente ka doni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le cikan Musa Seku jaabi nin y'a ka fasiri ye jaabi a ko min ye cikɛlaw ye kɛrɛnkɛrɛnyala office des périmètres irrigués de Bagineda kan n'an k'a ma ko OPIBU n'i y'a lajɛ e ko olu kɛn bɛ k'u bolo don kun na ni ka kulekoyi o kɛn bɛ ka kulekan min bɔ a bɛ jigin waro ko fɔ bawo n'i y'a lajɛ a bɛ waati jan bɔ kabi sango b'a ye k'a fɔ gɛlɛya a tun bɛ anw ka cikɛlaw dala wa n'i y'a lajɛ kɔsada in fana na ɲinɛ zanda ɲinɛ campagne kulekan kun bɔ bɛ zango ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ san o san ka kɔnsamiyɛ baaraw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye n'o ye conseil supérieur de l'agriculture ye layiru kɔni kun t'a la an ka cikɛlaw ye k'a fɔ ko min ye nɔgɔ ye n'o ye engrais ye k'a na d'u ma ka bɛn n'a waati ye wa n'i ye ko in lajɛ engrais in a kun kan ka di juin kalo tɛmɛlen tile 15 ka taa se juillet kalo tɛmɛlen tile 15 ma wa nin bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛna kɔsa
ya da ne ba ye ka fɔ jouer kalo yɛrɛ satɔla de engrais a kun bɔ la wa min ye faso Maliba ye a bɛ nɔgɔ min ne k'a kɔkɔrɔmadon n'an b'a wele ko engrais subventionné o kɔni n'i y'a lajɛ a sɔrɔli kɛ bɛ gɛlɛya ye waati do i b'a ye k'a fɔ Fadiri Kɛba ka fɔlɔ n'o ye Musa Seku Jaabi ye ko n'u ma fɔ cikɛlaw ye k'a fɔ min ye sɛbɛn ye n'o ye reçu ye o ntanya bɛɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ ko stock min dun bɛ yen o banna min ye faso kɛ bɛ ka engrais min kɔkɔrɔmadon n'o ye engrais subventionné ye o kɔni o sɔrɔli o kɛ bɛ gɛlɛya belebele jamana ɲɛmɔgɔw de kan ka wuli ka jɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni y'anw ka ministre min n'o ɲɛsin b'an ka cikɛko ma an ka tugudaw yiriwali ko ma ale min n'a bɛ jɔyɔrɔ la bi n'o ye Lasine Danbɛlɛ ye Lasine Danbɛlɛ maa do a bɛ ko in a b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ a bila an bɛ baara min na a bɛ a dɔn wa a tigɛnkan bɛ n bolo k'a fɔ min ye fura ni fɛɛrɛ ye a n'o tigɛ waasa cikɛlaw olu jigi bɛ se ka fa cogo min na o jigi bɛ se ka sigi n'i ye ko in lajɛ maa dɔ kɔni bɛ yen ale y'a da ci ka bɔ ɲɔgɔn na a y'a jira k'a fɔ min ye engrais ye min ye kilogramme bɔrɔ n'o ye kilo 50 ye o kɔni o tun b'a la ka di 3,000 wa min ye o bɛ don suma minnu kɔrɔ olu dɔlen don nka min ye 2,000 ani 800 o kɔni fana b'a la ka di bi min kɔni bɛ se ka jigi k'a fɔ ko min ye engrais ye o kɔni dɔ bɔ bɛ a sɔngɔ la wa ko n'i ye kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan wulikajɔw bɛ sen na nɔgɔ min n'o bɛ don kɔɔri kɔrɔ min bɛ don malo kɔrɔ ani min bɛ don fɛn wɛrɛw kɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni a jaso bɛ ka jɔ n'u kwadisi ye faso Maliba ɲɛmɔgɔw fɛ wa maa minnu bɛ n'olu kan ka engrais ninnu fana sama ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka donna ye faso Maliba kɔnɔ olu de kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la wa n'a nana fana maa minnu bɛ yen n'olu kan ka engrais sɔrɔ ka don u ka forow kɔnɔna na a ka so olu fana ma ka bɛn n'a waati ye maa dɔ bɛ yen ale kɔni y'a jira k'a fɔ ale ma sigi ka jamana faso Maliba kɔnɔ koyi n'o ye Ablaye Jara ye Ablaye Jara ko ale fana ye malo sɛnɛnɛ ye malo cikɛla do Bagineda kɔnɔna na wa min ye périmètre irrigué n'o OPB ye a b'a la k'a ka cikɛ ni k'a baaraw boloda ye Ablaye Jarakɛ n'o ye Jarakɛ a ko min ye wulikajɔ ye ale y'o sabati ale taari ta sa a yɛrɛ dufa kɔnɔ wari la ko bawo min ye faso kɛ bɛ ka nɔgɔ min kɔkɔrɔma don n'a bɛ wele ko engrais subventionné o kɔni o tɛna sɔrɔ a waati la a bɛna sɔrɔ waati min fana na o b'a sɔrɔ la sanji fanba o taara a kan ka don sumanw kɔrɔ ka bɛn ni waati min ye n'o tɛmɛna hali ni y'a dɔn a kɔrɔ ko i hakili bɛ nafa min na i tɛ o sɔrɔ o ye Ablaye Jara ale ka kɔrɔfɔ ye o ye wa n'i ye a ko lajɛ halisa maa wɛrɛ fana bɛ yen min kɔni n'a ye a da ci ka bɔ ɲɔgɔn na n'o ye Umaru Tamura ye ale ye directeur national de l'agriculture ye a y'a jira k'a fɔ ko min ye juillet kalo tile 9 tɛmɛlen san 2023 min ye engrais ye faso Maliba kɛmɛ ka nɔgɔ min ni k'a kɔkɔrɔma don ka fanba caman ta a musaka bɔli la ko n'o ye o dili fana hakɛ ta k'a lajɛ 100 sara la o bɛ t'i jɔ 5 la 5% du taux de distribution maa bɛ se k'a fɔ halisa dɔ ka fara wulikajɔ kan n'o tɛ an hakili bɛ fɛn min na n'an hakili bɛ jɔyɔrɔ minnu na jamana faso Maliba k'o sɔrɔ kwari sira fɛ a k'o sɔrɔ malo sɛnɛ sira fɛ a k'o sɔrɔ suman wɛrɛw sɛnɛli sira fɛ o jɔyɔrɔ ka yalima a bɛna sɔrɔ wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin ye sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ cikan kɔnɔna na Musa Seku Jaabi a ka fasiri don. Bakari Tarawele ne bɛ n tɛgɛ don tuguni la différence Bakari min ye engrais ye n'o sɔrɔla Bakari cikɛlaw labɛnnen bɛ sumansiw sɔrɔla Bakari min ye sanji ye n'o mana Bakari foyi ma kɛ fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye pluie provoquée Mali la Bakari b'a ye k'a fɔ ko baara latigɛra armée de l'air bolo Bakari sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ min ye waati jan ye o kɛra samasamani la min ye jamana ye ale ni société malien aéro compagnie n'o ye opérateur économique malien dɔ ta ye n'a tɔgɔ ye Ibrahima Diawara sɛbɛnnikɛla ko a ko hakili lajiginna min ye opération pluie provoquée min ye sanji ye k'a karaba Bakari b'a ye k'a fɔ technologie baaraw u sabatira Bakari b'a ye k'a fɔ min kɔni ye diɲɛ ye Bakari b'a ye k'a fɔ changement climatique nana waatiw bɛ ka goniya Bakari kaba bɛ fin a bɛ fo Bakari fɛn dɔw bɛ se ka kɛ ka kaba k'a kɛ ji ye Bakari jateminɛ kɛra ni k'o ɲɛdɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko ni hakilina in taara Mali la san 2009 a ko n'i ye kow taabolo lajɛ Bakari b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Ibrahima Diawara Bakari baara in nun dira ale ma 2009 de sɛbɛnnikɛla ko
a ko n'i y'a lajɛ Ibrahima Jawara hɔrɔn do kankelentigi do bakari ladiri do bakari i b'a ye k'a fɔ a ka jamana ka d'a ye entrepreneur belebeleba sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye samiya ta jɔ ka maa makɔnɔ bakari a ye wulikajɔ min kɛ bakari b'a ye k'a fɔ min kɔni ye sanji ye bakari min kɔni ye sababa ye k'o di jamana in ma sɛbɛnnikɛla ko kabini ɲina samiya daminɛna bakari i b'a ye k'a fɔ kumaw de cayalen bɛ foro kɔnɔna la ka taa bila sokɔnɔnaw la sɛbɛnnikɛla ko mun ni mun de bɛ fɛn o fɛn bɛ bakari a bɛɛ lajɛlen bɛna si dɔn sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ bakari b'a ye k'a fɔ mali kɔni ye san caman de kɛ sanji la an ni ja kungo kɔni an n'o famana k'a sababu kɛ min ye pluie provoquée ye Ibrahima Jawara ale ka avion de tun bɛ k'o baara kɛ nka min ye ɲina ye ale ka avion u ma wuli tile kelen bakari baara latigɛlen bɛ armée de l'air de bolo sɛbɛnnikɛla ko gunnɔten bili bakari a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛfɔ malidenw ka se k'a si dɔn a ko pluie provoquée maa min y'a hakilina ta an ka jamanakuntigi kɔrɔ ala ma hinɛ la n'o ye Amadu Tumani Ture bakari min ye jaw de senfɛ bakari nansara jamana minnu b'a la kabini san caman ATT kɔni ale de y'i sigi k'i miiri ni ka jateminɛ kɛ nansaraw kan u kana ladege an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye américains ye olu b'a kɛ a bɛ san caman bɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye baara kunfɔlɔ san 2006 o taara ni k'o di américains ka société dɔ ma bakari ka se ka contrat kɛ an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ bakari o contrat i kulo kɛrɛmɔsigi o tun ye samiya kalo 5 miliyari 3 baara daminɛ kuma sɛbɛnnikɛla ko min ye avion ye k'u lawuli bakari b'a ye k'a fɔ kaba mana fin o kuma yanni kaba bɛ fo bakari avion bɛ wuli ni ka taa bombarder a bɛ kɛ ji ye bakari a ka bɔ hakili mɔdi la k'i ka don sɛbɛnnikɛla ko min ye américain ka nin société ale kɔni ye baara kɛ san 2 ye 2006 ka taa bila 2008 la bakari b'a ye k'a fɔ min kɔni ye baara ye bakari dan nana sigi o ko la k'a sababu kɛ nafolo bɔta ka ca bakari ala nana kɛ min ye faso maliden dɔ ye min bɛ se k'a kɛ Amadu Tumani Ture a nana sigi ka miiri k'a yira k'a fɔ Ibrahima Jawara yanni maa bɛ taa kale dan sinani ɲɛna kungo kɔnɔ mun de t'a de ka bamusoba ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko Ibrahima Jawara ye fɛn dɔ kɛ bakari min ye san 2004 san 2005 ye bakari o de ye palais présidentiel ye bakari min ye a ka karo n'o ye stone karo ye ni ka palais chambre 30 kɔ k'a bɛɛ lajɛlen karo wuli ka bɔ yen k'a ka karo stone da la n'o ye karo malien ye bakari b'a ye k'a fɔ k'ale tɛna se ka ɲinɛ o kɔ o ye fasoden ɲuman ye fu falaki a ma dɔrɔmɛ kelen minɛ bakari hakili lajiginna min ye boulevard de l'indépendance ye bakari ɲɛ bɛ kogosu minnu na ye dɛ Ibrahima Jawara k'a bɛɛ lajɛlen turu k'a di jamana ma min ye pavé minnu bɛ kogosu ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ jamana ye fu falaki hakili lajiginna min kɔni ye aéroport sira ye bakari b'a ye k'a fɔ min y'o kogosu ye ka taa bila o pavéw la sira fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye terre-plein central ye k'o bɛɛ lajɛlen fana da jamana ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ maa minnu bɛ ka ni fasoden ɲumanya baara kɛ mun na jamana tɛ kɔfilɛ k'o tigi la dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye américains ka ni société Ibrahima Jawara a ka fasoden ɲumanya kɔnɔna la u y'a minɛ u la ni k'a di Jawara ma a minɛnw b'a bolo bakari a dɔnniya b'a la cɛdon minnu b'a bolo minnu bɛ se k'a baara kɛ sɛbɛnnikɛla ko lamɛrikaw n'olu ta tun ye miliyari 3 ye kalo 5 Ibrahima Jawara yira k'a fɔ ale bɛ se ka kɛ miliyari 1 ni dɔɔni sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye marché taara k'a di Ibrahima Jawara ma bakari san 1 san 2 san 3 i b'a ye k'a fɔ ja kungo kɔni o banna bakari ni kaba finna yan'a bɛ fo a n'a ka pankuruw bɛ wuli bakari bɛ taa bombarder k'a kɛ ji ye bakari fo ji yɛrɛ bɛ ɲini ka dugu wuli kuma dɔ la sɛbɛnnikɛla ko min ye jiginɲɛw bɛ fa ɲɔw bɛ sɔrɔ sɛnɛkɛlaw bɛ nisɔndiya a ko k'an to sigi kɔnɔna la dɛ an nana bila nisɔngoya kɔnɔ sabu n'i y'a lajɛ bakari min ye Ibrahima Jawara ye ale ka baara kɛ wari bakari dɔw de nana ɲɛbɔ fɛ dɛ bakari min ye kɔnniya nana juguya nana bakari min kɔni olu bɛ se ka dɔɔni fɔrifɔri la cogo min na baara kɛ wari de don sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ avion minnu kan ka baara kɛ bakari min ye minɛn minnu kan ka san bakari baarakɛlaw ka sara n'i y'a la nin bɛɛ lajɛlen bɛ musakaw de kofɔ dɔw de filɛ nin ka n'u nin don ka nin transition kɔnɔna la f'olu ka dɔɔni fɔri ka dun sɛbɛnnikɛla ko bari min kɔni ye samasabaliw nana caya a ma ɲa min kɔ bari u y'a lajɛ sa ka na ni juguya ye min kɔni ye marché k'a minɛ Ibrahima Jawara la k'ale dabɔ la pewu ni k'a di armée de l'air ma sɛbɛnnikɛla ko armée de l'air bakari i b'a ye k'a fɔ a dɔnniya ba tɛ yen a minɛnba t'u bolo bakari olu bɛna min kɛ o ye service minimum ye nka min y'a lakika ye bakari minnu ye professionnels ye minnu ye experts ye ka baara minɛ olu la samiya dun t'a jɔ ka maa makɔnɔ k'a di maa ma maa min ma labɛn sanfɛ ko ye taa ɲɛ wa segin kɔ i bɛ segin kɔ Mali kura filɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye dun ta nɔfɛ marché minɛcogo filɛ nin Jawara la juguya nɔfɛ marché minɛcogo filɛ Jawara
la Bakari min kɔni ye Mali samiya ye min kɔni ye samiya ye bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ ko kɛcogo la bɛɛ siran bɛ bɛɛ jɔrɔn bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko Ibrahima Jawara ko nin tɛ kuma kun bɔ min kɔni ale kɔni ka kuma ye Bakari ale tɛn'i kanabɔ k'a fɔ réseau kan a tɛn'i kanabɔ k'a fɔ malidenw ye nka ni gɛlɛya nana malidenw yɛrɛ de bɛna dɔn k'a fɔ mun na gɛlɛya bɛ ka na mun na jakungo bɛ ka na maaw n'a ko dɔw senfɛ sɛbɛnnikɛla ko a dɔnni filɛ n'o de senfɛ n'o tɛ kabini min kɔni 2021 ye Bakari b'a ye k'a fɔ u ye wulikajɔ kɛ ni ka marché k'a minɛ Jawara la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ armée de l'air a bɛ se ka d'o ma nka Bakari f'u ka labɛn kosɛbɛ u labɛn kuma ma se fɔlɔ f'u ka minɛn sɔrɔ ka former Bakari o ma dafa fɔlɔ a ko ni samiya dun kɛra tiɲɛna tancogo la Bakari k'a bɛ kɛ malidenw de la wa a bɛ kɛ joona a bɛ k'an bɛɛ la o kuma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a la Ibrahima Jawara n'a dun ma k'a fɔ k'u y'a minɛ la Bakari ko forotigi yɛrɛ don bi a kɛn bɛ ka se ka foro min kɛ Bakari b'a ye k'a fɔ ko jiko gɛlɛya tɛ yen ni sanji ma na nka min ye opération Guta Guti ye o b'ale bolo yen ka ban sɛbɛnnikɛla ko min ye forobata ye n'a kun kan k'o di jamana ma ko jamanadenw dɔw yɛrɛ ye Jawara kumaniyaw la min ka se ka malidenw bɛɛ lajɛlen bila jiko gɛlɛya jakungo sanfɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ la différence kɔnɔ maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye Arali ye Bojabate la différence an b'u fo u ko ten ko cɛlagari data kunna n'o tɛ ko caman kɛla ɲɛna ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau Y Dumbuya Yakuba Dumbuya nin y'a ka fasiri ye Yakubu ko min ye M5 RFA e ko min ye tɔndenw ma kologirin dɔw ye e k'u t'a la k'u ɲi ɲimi wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ u ka M5 RFA a tɔn a président d'honneur ni o ye Mahamadu Jawara ye Jawara ko min ye a ka laseli dɔ senfɛ min ye internet n'o ye web TV dɔ ye n'o ye Kabala TV ye a kɔni o baara ninnu bɔra ka kɛ a fɛ juma tɛmɛlen utukalo tile 4 san 2023 min ye Mahamadu Jawara ye président d'honneur du Front populaire des jeunes du Mali ale kɔni y'a jira olu yɛrɛ fana ye M5 RP tɔnden dɔ ye koyi wa a y'a jira fana ko min ye démission ye o bɛ fɛ k'o de laɲini ka ɲɛsin Dr Choguel Kokala Maïga ma a ka bɔ M5 RP comité stratégique au président ɲɛmɔgɔya la a ka ɲɛmaya jɔyɔrɔ di maa wɛrɛ ma bawo n'i y'a lajɛ olu ye wulikajɔ min kɛ M5 kɔnɔna na u ye laɲini minnu ta ka ɲɛsin jamana marabaaw ma a waati la min ye bandaw ye cɛkɔrɔba ale de tun ye transition président ye o n'a ye ɲɔgɔn ye ka bɛn mɛ kalo de tile 6 ma a lamusa min ye san 2021 o kɔnɔna ye min ye palais de Kuluba ye masakɛ a ka fanfankɔrɔ la a ye nin délégation kɔni ni k'a bisimila min ye M5 RP maaw ye olu yɛrɛ fana tun bɛ taama maa bisimilalenw na koyi u ka laɲini Choguel de tun b'u ɲɛmaya la dɔɔni kama u bisimilalen kɔ bandaw ko k'a ye dɔ di Choguel ko k'u mana jugumana u ka laɲini ye laɲini 17 ye o laɲini fana na min dun y'an ka kananko ye n'o ye insécurité n'o ye lakanabaliya ye o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na denmisɛnw ka baarantanya o ka kɛlɛ ko nka ko n'i ye k'o ta k'a lajɛ bi kabi Choguel Kokala Maïga a sugandila k'a kɛ cɛmancɛ fanga fangabulon ɲɛmaa ye n'o ye premier ministre ya jɔyɔrɔ talen ka kalifa la e ko a kɛn tɛ k'a ko kɛ arrangement ye wa maa minnu n'a ka surun a n'olu de bɛ ko kɛ maa minnu bɛ yen n'olu kɔni y'u ka dulokiw ni sabaraw fara a nɔfɛ o kɔni olu caman bɛ yen bi o jɔn bɛ ten olu fana de ko k'u tɛna jɛn n'a ye bi kɔni u n'u ka sɛbɛn dilan ni ka taa d'a ma ka bɛn bi tarata ma a yɛrɛ jabala la primature la wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ k'olu hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye M5 RP kɔrɔlen ani M5 RP kura u ka fara ɲɔgɔn kan hakilina minnu tun b'u la kɛlɛ in daminɛ waati ani u bɛ fɛ ka jamana in jɔ ni sira minnu ye u faralen kɔ ɲɔgɔn kan u ka se k'o hakilina ninnu ta ka se k'a labaara waasa jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya min ye société civile lakaw ye minnu funu bɛ k'u sigi kɛrɛfɛ olu ka laɲini de ye bɛɛ lajɛlen ka na bɛɛ lajɛlen sen ka don a la bɛɛ lajɛlen da don jamana marali la min bɛ se ka kɛ sabu ye futuna minnu bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen ka se ka ban min ye M5 RP comité stratégique ɲɛmaya jɔyɔrɔ ye n'o y'a présidentya ye Mahamadu Jawara ko min ye Dr Choguel Kokala Maïga ye a n'a ka sɛbɛnfura sɔrɔ ka bɛn bi tarata ma primature la o na taa da a ma a ka M5 RP ɲɛmaya jɔyɔrɔ a ka b'o la pewu maa wɛrɛ ka suganti ka bila o la M5 RP min n'a tilan bɛ k'a kɛ bolofara fila ye u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kuluba kelen ye laɲini minnu bɛ u bolo jamana joli la hamina ni hakilina minnu bɛ u la u ka se ka o boloda ten nin ye sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ Yakuba Dumbuya y'a ka fasiri don Bakari Traoré ni bolofifa ma jɔ Bakari ni taama ma jɔ bolofifa tɛ jɔ l'indicateur du renouveau maa min ye sɛbɛnni kɛ
a tɔgɔ ye ko min ye Adama Jabate wari a ko k'an ka taa Kati wari esike min ye seliba tɛmɛnen dugusɛjɛ dana juguya baara min taara ni ka jɔni sɛgɛrɛ wari min kɔni ye ko ye a bɛ ka ɲɛdɔn dɔɔni sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ Birahima Jomasi Sisogo wari san 39 san 40 sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ denmisɛnnin min hakili juru cani ne kun don wari a furulen bɛ denba fɛ Kati ka don a lakodɔnnen don wari min ye formation militaire ya tun y'o kɛ wari ba ye k'a fɔ sɔrɔsiya kɔnɔ a y'i yɔlɔ ka bɔ yen wari ni ka sira wɛrɛ ta sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ a ka baara ye min ye o de ye mini baara ye a ko n'i y'a lajɛ interprète don ka kan yɛlɛma ka bɔ dɔ la ka taa dɔ wɛrɛ la a ko denmisɛnnin ani maaw ka di ani civiliw ka di ani finitigilakaw ka di Bakari i b'a fɔ ko Kati bɛɛ lajɛlen b'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko hali ni nafolobatigi damatɛmɛ tɛ nka a ka dunta b'a kun Bakari ba ye k'a fɔ a b'a jaabi min y'a ka mobili ka taa bila fɛn minnu ka d'a ye a ko seliba dugusɛjɛ Bakari a y'a ka cɛkɔrɔba ta ni ka taa ka terrain dɔ lajɛ Bakari terrain lajɛlen min ye lycée Mami kɔfɛ Bakari ba ye k'a fɔ min kɔni mototigi dɔw ko tun bɛ k'u bɛlɛ Bakari a tilalen terrain lajɛli la sabu terrain kɔni terrain kura don k'a bɛna jɔ sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ k'a taara nafolo dɔ yɛrɛ ta banque la n'o ye sɛfɛ wari miliyɔn 10 ye terrain baara bɛna daminɛ n'o ye sɛbɛnnikɛla ko a taara cɛkɔrɔba bila segu tuma min na Bakari k'a kunda Bamako kan sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ Bamako sira minɛlen nɛgɛjuru ci dɔ sina ka a sɔrɔ ten Bakari i b'a ye k'a fɔ k'a ka segin joona sɛbɛnnikɛla ko Bakari a y'i kɔma segin ka Bamako sira bila ni ka segin Kati kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ jɔn de y'a wele Bakari min kɔni a terimuso dɔ bɛ yen Bakari n'o ye commandant ye Bakari o ye surasi jolen ye u ka jala yɛrɛ ye commandant jala ye Bakari ko de y'a wele Bakari a n'o bɛɛ lajɛlen kɔni ye EMIA baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sabu ale tilala k'i yɔlɔ ka bɔ fini na Bakari ni ka se k'a ka baara kɛ civil baara ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ maa kofɔlen n'o ye jɔnni ye bɛɛ ko a ma ko jɔnni Bakari a tɛ sigariti min a tɛ te min janko dulɔ maa sɛbɛba laadiriba Bakari n'i y'a ye ka ban fɔ hadamadenya nege don i la sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min y'a wele u ye mun fɔ a ye Bakari ɲininkali gɛlɛ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ weleli kɔni o de y'a la segin ka bɔ Bamako sira kan ni ka segin Kati kɔnɔ tuguni Bakari min ye nɛgɛ kanɲɛ 14 ye Bakari b'a ye k'a fɔ a su de sina ka y'a ka mobili kɔnɔ jɔnni su kɔni min y'a wele n'o ye surasimuso ye o y'a wele mun kama o y'a wele k'a di dɔ ma wa janfa jumɛn de bɛ yen Bakari sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ n'a dun ma k'a fɔ ko ka numéro yira ka téléphone kɔnɔ maa minnu ye sɛgɛsɛgɛli baaraw daminɛ Bakari u ye o wele police scientifique ka taa bila min ye gendarmerie la Bakari min kɔni ɲininkali kun fɔlɔw ye o ko k'a da lawurusi la ale ni jɔnni bɛ ɲɔgɔn dɔn ko nkalon tɛ kabini bi ko la ko tɛ ale ka maa sɛbɛ don Bakari wa furuko kuma t'u cɛ Bakari k'a bɛ jɔnni dɔn ni maa sɛbɛya ye a t'a dɔn ni kuntanko ye o tuma min kɔni ye jɔnni ye min y'a sɔrɔ k'a b'i kalifo lahara a t'a dɔn min ye jɔnni sɔrɔ a tɛ janfa la a da t'a la Bakari k'ale kɔni ye jɔnni wele ko kuma de tɛmɛ n'u cɛ maa ni teriw kuma caman bɛ maa ni terilakaw cɛ o bɛɛ bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko Bakari ale kɔni k'ale teri duman de ye jɔnni ye ko kuma sugu bɛɛ lajɛlen b'u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla dun y'a yira k'a fɔ min ye jɔnni ye ko a tun ma bɔ muso filanan nɔfɛ de min ye muso kura ko kuma Bakari o tun bɛ nin ko in fana kɔrɔla la jɔnni a ka woro 3 yɛrɛ kun taara ka ban sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye jɔnni ye ale kɔni fara ni facogo la marifa danya kun 2 a ka selimafini bazin Bakari k'o bɛɛ lajɛlen kɛ basi ye a ka mobili kɔnɔ a sigilen bɛ sigi cogo min na dɛ ka sin k'a kunkolo jɛngɛ ten ka sin k'a nin bɔ a la ten sɛbɛnnikɛla ko k'a daminɛ 14 heures ka taa bila fo 16 heures heure 2 jɔnni kɔni nin bɔra la tuma min na lakanabaw nana min ye sɛgɛsɛgɛli baaraw daminɛna Bakari i b'a ye k'a fɔ jateminɛ fɔlɔ min bɛ yen Bakari min ye nin commandantmuso in ye Bakari k'ale bɛ dɔ kalama o ko la o tuma sɛgɛsɛgɛli baaraw daminɛna fo ka taa fɔ sa nin ko tiɲɛna nkalon dɔnna jɔnni sara sa cogo min na sabu digi kan bɛ maaw la kuma bɛ n'u ma dɔ fa ka so u bɛ dɔ fa ka kare kɔnɔ u bɛ dɔ fa sigida kɔnɔ mun de bɛ yen juguya don wa ɲɛngoya don wa bɛsɛnkɔniya don wa yeko kɛlɛ don wa a ko na sidɔnni sen fɛ kunnafoni filanin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Adama Jabate ale ka sɛbɛnni don Adama Jabate ka fara indicateur de renouveau kan Adama Jabate an b'u bɛɛ lajɛlen hali ne ye indicateur bila ne bɛ Danaba info ne bɛ o ta min ye CMSS kunnafoni di sira ye jɛkulu nin kɔrɔfɔ in o sɔrɔla a sɔrɔla Danaba info fɛ ka bɔ olu de yɔrɔ n'i ye ko in ta k'a lajɛ ko min
yanga caisse malien de sécurité sociale u koni tegere warawara la u yeku ka sabu ke duna munu nana ku bena on game ka nga SMSC ni ka bara bulo da chuko munu na al na soro la geleya do ba kon nana kuna wolo mi ni joro ba munu no lu soro me SMSC ve aka wulika jona ka chesiri hukumu kon nana u bese kana ota ni ka tana ye u ka jabana ka iba do o ye delegation mi wa delegation mbora cha de kon nana ku kunda faso malibaka ni ya taka laje oluka caisse d'assurance santé na ko mako CAS ni ani katase uka caisse d'assurance maladie des armées ma na ko mako kama ni mbela jele ngoni mata anivla o de kera delegation ni ku kabo chadi dugologa ku kunda faso malibaka kana CMSC la ajabala la nyama bando ishaga kone anaka danga ko sega unyininga uka bara bulugula wani manunu laje uko ninga nyama ya akundame ka di directeur général ma no oye général Singh Yabe Barnabasi Singh Yabe Barnabasi wani ya taka laje alefana mi médecin colonel doye utumbe anofeta mabawla no ye nojim mbay banga tingari ofana oye directeur général kuna sa chadi to ko ngagale kle gonenu ni to nunu fara ma fo wati dola amanogo ni ko indaga laje uye wulika joke ube onga jamana kono kabiju kalot leta ani wolomla wa mi onga SMSC nyamawi uluye nyafolige wa mi nyama no ishaka ekonaye ale koni ye yamare daka dangama no ala satrawore o kan nyafolige SMSC abe latama chukodi abe barage chukodi gilad mo be ne ayo soro aka bulo fara yere charime chukodi nona mi assurance maladie universelle onga fazo maliba akema ko sigi senga chukad mena nimbele jele nyafoli tala ko o segere wani ya taka laje mi ye ma ko fole yere mana Singh Yabe Barnabasi ale ko ni aya jira ka fo onga fazo maliba aye bara bacha mange wa uni haglna munu flani ulu yere fana ni ladigi nu segina ka ta chadi e konnana wa abeke sabu ye fana ma ko fole anano fe mau bele jele nga sega haglna ngro soro ga segi wa ku unaunga jamana SMSC bara gelaw unato jela unato hagli falen falona wasa mi alisa flimi no be ulu bulu ga jamana ga no chadi o flinu no bele sika laklen choko mina mi assurance maladie o nasra o konna wani ko no bele jele franyoanga akoni akera hagli na fale kenae mi ngoni fanfla bele jele nimisi wasa soro wa uya jira fana ga foni tuna ga usiya vole wa shi laban tuna keni sanga na ga wati ube tama ga ta bonywaye ulu nana onve choko mina anga maunu ya lanyini ufana na tama ga ta bo uye chadi jamana nana ni ngwe sebe sebe na ya sama gabo edana ba enfo konnana ulu fana ya soro SMSC o ka funa hunde sara wotrawre o kuma fari chauffele me amita jibi fanfe kan kunja ni dege sumale o bebe wotrawre bala tuko bedi boje bate ni yentega do ni sebe bo sebe no kwa ko la Colombo SB ni aka fasiri SB ko mi sraba ka boli amni ya boli ke bawye no izajoye ni zame na belejile ngoni bala ka kule ni ya taka laje on go sero sebe ko chembe ko ni ya laje mi jamana ni ya kufo ibe sraba nyuma ibo ukufo jamana kani jamana woro chechi ka donyana mi ye fa baye oni marabulo no region ye oluka siga tama ka donyana ko betota srako wa goni srako taka laje bi ko yelma nga ministre de l'équipement de transport no yanga ministre so min yashimbe nga saraba ko ni bulma fen goma no ye madam damele madina siso ye ko yelma be sunad lawa ni ya taka laje mi samye indole ko saraba chama baby kamne kaifo gawo fokata se anga marabulo toma ina fo mi e kulugoro ye sigaso segu mopti tomoktu ni belajele ngoni belajele be kamana gan ko nana sero belajele cheledo sero kembe dingawi ni iga bulma venta kasra ko ni tamali damne gudro nunu abeke se babo ko mi donso ni sugo abe to ka nyo nyari chogomna belajele ngoni bala kasra mama yoro ni ka onyari mi ni mangan chala ibaye ka fo ubena gudro mugudo bon fando fe ka do ni ka ulu danoro wa ate bokar la gande nesoro a chama melemba kalo saba ni wale ma kalo woro ibaye ka fo zango samya mi dole fleni a gudro fenfembe nu sudela ibaye ka
fɔ a bɛɛ lajɛlen ji nana ni k'a bɛɛ lajɛlen wuli ka taa n'a ye min ye bolimafɛnw ye minnu bɛ bol'a kan caman bɛ yen o ye bolimafɛn girimanw ye n'o bɛ wele ko engin lourd min ye remorque ye fo ka taa se u n'a ɲɔgɔn wɛrɛw ma nin bɛɛ lajɛlen ni sira ma dilan ka bɛn n'olu ka giriya hakɛ ye a bɛ gɛlɛya ko yalima ɲininkali dɔ kɛlen don poste de péage minnu filɛ nin ye i taa ni segi i bɛ nafolo min bɔ ka di ko yalima o nafolo mugu b'a la ka taa min dɛ sirabaw a kɔni an kɔni kɛ mɛ wariw bɛ sara péage la wa nafolo in a bɛ tunu i b'a fɔ todun na nugu la a t'a la ka ye sira ninnu n'a ma dilan bolimafɛntigiw bɛɛ tɛ bolimafɛntigiya kɛ bawo bolimafɛn kura hali n'i y'a bɔ usine na k'a bila Bamakɔ sira ninnu kan walima Mali marabolo ninnu siraw kan i b'a ye k'a fɔ an bɛ taa se kalo kelen kalo fila ma yɔrɔ yɔrɔ bolimafɛn i bɛ taa n'a ye garage la kɔni o y'a ɲuman ye a bɛ kɛ sabu ye sirabakolo ka siraba ka kasara ni ka o juguya wa nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni siraba n'a ma dilan binganikɛlaw olu bɛ t'u meru sira cɛlen yɔrɔw de la bawo ni bolimafɛn sela ye a tɛ se ka boli kosɛbɛ n'a di ma se ka boli joona min ye sirabatigɛlaw ye n'o ye binganikɛlaw ye zumba kulew olu bɛ sira de ni jan de da mobiliw ɲɛ sira cɛlen yɔrɔ ninnu la ko sira dilali a bɛ kɛ fura ɲuman ye jamana marabaaw ma a bɛ kɛ ɲuman ye min ye jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen nin ko sɛbɛ sɛbɛ min y'a sama ka bɔ la colonne kɔnɔna na SB a ka fasiri don indépendant wari maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye la rédaction ayiwa ka fara min ye Awa Tarawele kan wari esige a ko min ye produit ye wari kuma kɛnbɛ caco kan bi sɛbɛnnikɛla ko wari nin kuma in fama kɛra ka da don a la sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ ko produit ye fɛn ye wari n'an b'a dɔn an ti maga la wari kɔlɔlɔ ni masiba min bɛ produit la maaw bɛ min m'u la k'u wɔlɔwɔlɔ k'u kɛ maa jɛman ye ala kɛmɛ ka farifinman dilatira mun d'u ma ni k'o da kolon ci sɛbɛnnikɛla ko wari a ko nin phénomène a bɛ an ka jamana in kɔnɔ pɔ sabu n'i y'a lajɛ a bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ nka fiɲɛ b'a wuli bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minɛ na a ko Mali kɔnɔ bi wari bonya ka da muso kan wari f'i ka kɛ muso gwɛman ye wari f'i ka sɛnɛko ni k'i walanwala wari min ye cɛw ye u ɲɛsu muso jɛman kan u bɛ haraba bakari n'i ye ko taabolo lajɛ si ko t'a la bilen min ye denmisɛnnin maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ko k'i sɛnɛko k'i jɛ ni k'i kɛ walawala ye bakari ko de b'a to nisɔndiya bɛ ta k'i sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ a baara ta n'an dun man tɔgɔ dɔn ciaco bakari min ye dimɔgɔba ɲɛ kelen bakari an bɛ k'an yɛrɛ de golo k'a bɛɛ lajɛlen toli k'a ban sɛbɛnnikɛla ko a ko ale kɔni ɲininkali kɛ min ye produit feerela dɔw ye u ko bi produit sugu ye tama ye k'a tɛ galako ye bakari ko n'i y'a lajɛ n'i ye produit boutique dayɛlɛ yan bakari k'i bɛ cɛw ye k'a san cogo min na i bɛ musow ye k'a san ten nka k'ale ka client fangirima ye musow ye bakari ko sɔngɔ gɛlɛman bɛ yen sɔngɔ misɛnnin bɛ yen nka ko min bɛ san kosɛbɛ Mali kɔnɔ o de ye dadumani ye a ko dadumani bakari ko ye sɛgɛgatani de ye o cuyi fari kan a n'a ye ala ye golo naturel finman mɔni mun d'i ma bakari n'o de ka ɲi an ka tile kɔrɔ a n'a ka o wuli ka bɔ i kan ni k'i fari labila a bɔra ta ni siraba gasara ala kan n'a cɛ janya ni bana y'i sɔrɔ opération bɛ taa bɔ bana min kɔnɔ a fari dɔw bɛ tellement que produit kɛ bɛ k'u tiɲɛ ni u y'u minɛ k'u kala a bɛ sin ka ban ɲɔgɔn na. bakari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko o y'a la nɔgɔman ye a ko min ye produit n'a sera kundama dɔ la produit kɛla yɛrɛ bakari b'a ye k'a fɔ a suma bakari b'a ye min ye parfum de b'a ka sagi kɔnɔ a b'o bara kelen fiyɛ ka ba tile kelen n'o tɛ a tɛ se ka gɛrɛ maa la. zango maa minnu bɛ sosarama ta. sɛbɛnnikɛla ko bakari n'i y'a lajɛ min ye produit ye bakari k'a tɛ sɔn bɛɛ la o n'a ta o ta dɔw b'u tulo gɛlɛya ni k'a mun o k'a mun bakari a bɛ se k'olu kɛ couleur saba ye ten. sɛbɛnnikɛla ko bakari n'i ye k'u taabolo lajɛ a ko min y'an ka jamana kɔnɔna ye bakari ko cɛ dɔw fana bɛ yen hali n'olu tɛ zan ye nka produit ka d'olu ye. olu kan ka minɛ de k'u da k'u kan tigɛ. a ko bakari n'i y'a lajɛ k'olu fana kɛ cɛ gwɛmanw ye sabu min ye Mali kɔnɔ an to mɛ jɛman ko la bakari cɛ fara muso kan bɛɛ lajɛlen ko jɛman sɛbɛnnikɛla y'a yɛrɛ k'a fɔ a ko min ye furu caman bɛ yen n'olu daminɛna ka ban kɔɲɔmuso fana dalaminɛ ye mun ye bakari o de ye k'an walanwala o de ye k'an jɛ bakari n'i y'a lajɛ min ye wotorokɔrɔ b'a pɔn kan ni k'a labɛn k'a mun k'a farima nugu ni ka tila ka produit mun k'a kɛ ŋuɲa k'e ye kurakurani ye. la kibaru Mali sɛbɛnnikɛla ko bakari min ye kurakurani ye bakari b'a ye k'a fɔ fini birilen b'o kunna tile 15 ma dafa ka ban maaw ni jigila bɛ se ka tigɛ ten k'a jira k'a fɔ ja an ka kɔɲɔmuso ye kɔrɔkɔrɔni ye fɛn kɔrɔ ye bakari min kɔni kɔrɔlen munnen don kɔrɔlen pɛntirilen
bɔgɔde ana tila ka ɲɛdɔn kɔfɛ wa ini kɛnɛya tigilamɔgɔw tɛ fama wa ini pharmacie tɛ fama o bɛna le o sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye kaba furakɛlaw ye ka taa bila min kɔni ye an ka docteur ba caman bɛ yen bɔgɔde olu kɔni ko kulu dabali bannen don a ko ala y'an sɔn golo min na bɔgɔde ko nansarabilenw yɛrɛ ɲɛbɔlen b'an fɛ tile lawuda tile mun b'an fɛ yan bɔgɔde ni golofima in de kaɲi an ma ka an ka golofima in ta ka bɔ yen k'an fari labila bɔnna ye k'a labila microbe ye k'a labila bɔnna ye k'i b'a fɔ ko produit mun na ka baara sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ maaw de bɛ taa kuma bɛɛ min ye dermatologue fɛ yen bɔgɔde nin bɛ na nin bɛ na dɔwɛrɛ tɛ dɛ produit kɛmɛ k'a bɛɛ lajɛlen fari dakolon ci k'a ban pewu i b'an balimamuso dɔw ye ni tagakuru fila in ou bien tama ninnu tanbɔni i tanbɔni wa a b'i b'a fɔ n'i ye sɛ minɛ k'a si bɔ a la sa i t'a poroforo k'a si misɛnnin bɔ a la o tasuma b'a jeni jeni min kɛ dɛ fari de bɛ kɛ ten. A filɛ nin ye dɛ. I ko Sogola. Sɛbɛnnikɛla ko. Bɔgɔde n'i y'a lajɛ. min y'an ka dɔgɔtɔrɔsoba caman bɛ yen. Bɔgɔde ko produit mɔnɔw de bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ten. Nin bɛ na nin bɛ na. Dɔwɛrɛ tɛ i yɛrɛ ka ɲini ɲɛna don. Maanifin n'i ye min ɲini i b'o de sɔrɔ. A ko an balimamuso ka sabali. Waati dɔ kuma sera. Maa b'i diɲɛ girin. Bɔgɔde ka sɔrɔ i m'a dama tɛmɛ. Maa b'i sigi so kan ka sɔrɔ i m'i sigi a nunkala kan. A ko min ye npogotigiya bɛ kɛ. Cɛmisɛnya bɛ kɛ. Bɔgɔde damatɛmɛ ko dɔw bɛ yen min ye kɔlɔlɔ ka ɲɛsin a ma. An ka yɔrɔ jan o la. A ko n'i ye Mali lajɛ. Bɔgɔde bana jugu caman bɛ Mali kɔnɔ n'i y'a mɛn ko kansɛri bɔgɔde kɔni o y'a tolilen yɛrɛ ye bɔgɔde ko kansɛri bɛ produit mun na caman na u kɛmɛ k'u yɛrɛ ka kɛnɛya k'o don galama na sɛbɛnnikɛla ko a ko a to o kɔrɔ ka di min ye produit ye bɔgɔde ko maa t'a fɔ k'a tɛ musa nka min ye k'a dama tɛmɛ bɔgɔde n'i y'a lajɛ maa minnu ye jamana baarakɛlaw ye n ye cogo ka ɲa maaw ka ɲɛbɔ n fɛ n ka client caman sɔrɔ k'a bɛɛ filɛ nin ye jamana baarakɛlaw bɛɛ b'olu dɔn n'a walawalala cɛw ɲɛ mana jɔ a la ni cɛ ka ɲi dɛ a ɲɛda bɛ ŋama n'o kɛra maaw tɛn'u ɲɛ jɔ a la sa de o tɛ client ye wa kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Hawa Traoré ale ka sɛbɛnni Hawa Traoré ka fara indépendant fasɛrɛjɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo hakili la Bɔ Jabate sɛbɛnfura min n'o kun suganti bɛ ka d'anw ma o minɛ sanni na wari minɛ sanni na waati kɔni sɛbɛkɔrɔ korona an na Dirisa Kone dɔrɔn fo ka bɔ min ye masigi